Gibier. Bonsoir, Président. Bonsoir. Donc maintenant, on a vu que vous avez rencontré le président Goodluck Jonathan et ensuite vous avez convoqué une réunion extraordinaire. Donc, aux conclusions au Kéramini, Amefeka Djamala Kibaria ou Kabo ou Kalama. Comme il y a une interview de la Mamé, Hakila Oberozoka. M5 RFP, comité stratégique délégation et Goodluck Jonathan Naka délégation rencontré Bi, hôtel Salam là. Aye kuma min fawe, je crois qu'à Barkama a forane ka interview follow là. A ko quoi le ba fait ani ibeka ka sigi ka kuma. Mais aban ladonia ko nae sigira ibeka betla ka bo ale be mogo désigné peut-être à ka majorité mogo ou bien mogo wéré ani lube négociation ke ale ba fait aux négociations ka damne yani ale kataga sini aye min faye mbese goka an ya faye ko an ba fe ka a hakili jigi ko dola ko CEDEAO décision minunta Mali kama o décision nunu a be kelen a be Mali constitution na charia violé na yo ke ka situation arrangé bi a be se kana ni gɛlɛya wɛrɛ jamana kɔnɔ siɲɛ wɛrɛ ça veut dire que ni gɛlɛya sera dɔrɔn mɔgɔ be charia sɔsɔ ka situation arrangé a filana an y'a hakili jigi k'a fɔ a ye dongo do ni CEDEAO délégation bɛ yan M5 RFP be ko nɔgɔya u bolo yani u ka sigi o kɛra le 19 a ye n ka rassemblement ba kɛ foyi ma bɔ a la tiɲɛni foyi ma bɔ a la an y'an ka rassemblement kɛ kunu olu yɛrɛ y'a ye min bɔra a la sɔgɔmada fɛ 8 heures force de l'ordre nana n ka militant gɛn k'u ci ka gazi ni jikalan fili kan parce que fanga kun siranna Mali population bɛɛ kana fara u kan parce que an ye welewele kan bila su fɛ k'a fɔ sɔgɔmada joona ni mɔgɔw mɔgɔra misiri la u kana fara an kan place de l'indépendance la mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ se a ka dumuni ni ji ni fɛnw san ka n'a di an ka militant ni minnu bɛ indépendance la place de l'indépendance la mɔgɔ caman nana ni dumuni ni buru ni kafe u y'a mɛn ko mɔgɔw bɔra misiri la ka n'a fara an kan mɔgɔw bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka n'a fara an kan mɔgɔw bɛ ka dumuni ta ka n'a di n ka militant ma u nana bi militant kan k'u ci ka gazi fili u kan ka jikalan ci o mu bɔ u taara don sugu kɔnɔ ka bi commerçant kan ka dɔw bɔgɔ ko parce que n'i y'a ye u b'u ka bitigi datugu ka n'a fara M5 RFP kan ça veut dire u bɛ fanga contre la an ko Goodluck ma k'olu ka délégation to Bamako olu bɛ ka ko sumaya fanga bɛ ka tasuma don ko la a filanan n ka militant minnu bɛ kaso la est ce que olu ɲɛna an bɛ se ka taa négociation la k'olu to kaso la parce que min kɛra u ye gouvernement fitini dɔ sigi ministre de la sécurité surtout ministre de la justice ka n'o sigira dongo da a bɛna mɔgɔw menacer ka mɔgɔw bagabaga ka n ka militant minɛ k'u do kaso la ka essayer ka juge ka u nisɔndiya pour k'u ka fara fanga kan an y'a f'u ye ko juge bɛ ka ko dɔ ɲini a bɛ san dama dama bɔ u ye grève kɛ kalo 3 gouvernement mu jate yɛrɛ jamanatigi yɛrɛ Ibrahim Bokar Keita a bɛ juge dɔgɔya ka kuma jugu f'u kan k'a fɔ ko tiɲɛli min bɛ jamana kɔnɔ corruption tɛ kɛlɛ parce que juge nɔ don ka juge tɔgɔ tiɲɛ u bɛ min ɲini a y'i ban ka d'u ma sisan u y'a bɛɛ d'u ma pour que juge ka fara u kan ka répression ka M5 RFP ɲɛmɔgɔw n'a ka militant kan l'école karamɔgɔw u ye san kelen kɛ revendication la sariya bɛ droit min d'u ma u y'i ban ko droit d'u ma fo M5 RFP wulila pour que ka mouvement in ci u taara article 39 k'u b'a waliya ala barka la l'école karamɔgɔw ye ko faamu
u y'a dɔn ko fanga in a tɛ baara kɛ u kama a y'o kɛ dɔrɔn pour que k'u bɔ M5 RFP la ala barika la u ma sɔn ma sɛnɛkɛlaw fana u kun y'u janfa Mali jamana minnu bɛ Mali kɛrɛfɛ u bɛɛ y'a fɔ u ka sɛnɛkɛlaw ye k'u bɛ kɔri sɔngɔ kɛ 50 ni kɔ 40 ni 8 mais Mali la u ko k'u bɛ 40 de di sɛnɛkɛlaw ma fu commencera ka taa ɲɛfɔ bɛɛ ye ala barika ni M5 RFP barika la an ye ka manifestation fɔlɔ kɛ o dugusɛ bɛɛ bɛ u ye yɛlɛma don ko la k'a fɔ ko kɔri sɔngɔ bɛna kɛ 50 an kuma n'a ye jateminɛ kɛ jamana tɛ ka baara a sira kan ni mago bɛ revendication kɛ gouvernement tɛ yamaruya d'u ma a tɛ réponse d'u ma fo a ka tiɲɛ ayiwa n'u b'a kɛ nin cogo la fana syndicat wɛrɛ bɛna wuli ka fɛn dɔ ɲini parce que u tɛ se ka jamana baara d'une cette façon an y'o bɛɛ yira Goodluck la ka tila k'a f'u ye ko u ko k'u bɛ sanction minnu ta mɔgɔ minnu y'i ban u ka décision nin ka waliya n'i ye CEDEAO yɛrɛ ka protocole sariya min bɛ CEDEAO yɛrɛ gérer n'i y'a ta bonne gouvernance lutte contre la corruption ka yuruguyurugu kɛlɛ ka jamana labaara kosɛbɛ ka élection kɛ ka sɔrɔ fraude t'a la n'i y'o bɛɛ ta CEDEAO yɛrɛ ka sariya kɔnɔ IBK n'a ka gouvernement de kan ka ɲangiri parce que o si tɛ Mali la donc an y'a fɔ CEDEAO ye ko gɛlɛya foyi tɛ M5 RFP fɛ an bɛ baara min kɛ fana a bɛɛ bɛ kɛ sariya kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ sariya sɔsɔ min t'u ka lahidu waliya min bɛ maliyɛnw bila ɲɔgɔn na min dɛsɛra ka jamana baara min bɛ yuruguyurugu fo hali wari min bɛ di an ka sɔrɔdasi ma ka baara min ka yurugu o ye fanga ye mais an k'u ma ko an tɛ se ka jaabi d'u ma sisan fo M5 RFP ka comité stratégique ka réunion kɛ a y'a ye an ye réunion in kɛ 22h fo sisan an y'a réponse an bɛnna kan an bɛ jaabi min di Goodluck ma sini sɔgɔma bɛɛ avant 10h o réponse bɛ d'a ma mais an ko bonya kɔnɔ yani an ka communication kɛ k'a fɔ maliyɛnw ye an ye jaabi min d'a ma an b'o papier di ale de ma fɔlɔ ni papier dira ma directement an bɛ communication an bɛ interview k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye bonya kɔni o ye c'est la diplomatie u kana n'a fɔ k'an b'a dɔgɔya ou bien an ka jaabi di ka jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la k'a sɔrɔ ale t'a kalama donc kuma min fɔra o de ye nin ye sɛbɛn an b'a dilan bi su in na bɛ yani 1h 2h an bɛ tila la fewu ne b'a signé sini sɔgɔma an bɛ rendez-vous ta k'a d'a ma n'an y'a d'a ma an bɛna communication k'a kan parce que an b'a fɛ M5 RFP militants minnu bɛ Mali la ali Mali kɔ kan don o don n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ u ka bɔ a kalama u kana nkalon da mɔgɔ si hakili la parce que fanga in il est spécialiste dans la manipulation ani nkalon donc o de kama an bɛ communiquer n bɔra Goodluck fɛ réunion la ye communication si c'est réunion banna an bɛ communiquer sini sɔgɔma n'an tilala communiquer n'an y'a d'a ma dɔrɔn an b'a wele ka a kɔnɔna a ka min b'a kɔnɔ an b'a fɔ ye kuma ba minnu bɛ fɛ k'a fɔ ye hakɛto b'a la sali ya Mahamadu. Je vais dire quelques mots en français. Nous avons rencontré Goodluck Jonathan qui a été désigné par les chefs d'État pour venir d'abord pour superviser la prestation de serment des membres de la nouvelle Cour constitutionnelle et ensuite voir le comité de suivi comment il met en œuvre ses recommandations. C'est dans ce cadre que Goodluck Jonathan a demandé à rencontrer le M5 RFP. Nous l'avons rencontré ce soir. Il nous a demandé de façon expresse qu'il souhaite organiser une rencontre entre IBK et M5 RFP. Nous lui avons dit que nous allons rendre compte au comité stratégique qui va décider si nous irons ou non à cette rencontre et pour dire quoi, pour ne pas dire quoi. Mais avant, nous avons indiqué à Goodluck Jonathan, qui a reconnu d'ailleurs pour la première fois qu'ils ont compris que les problèmes du Mali ne sont pas seulement des questions électorales ou de gouvernement, mais que c'est des questions plus profondes, des questions de gouvernance, qui nous a dit que toute la communauté internationale, l'Union africaine, l'Union européenne, l'ONU,
les pays membres du Conseil de sécurité sont tous aujourd'hui conscients que les vrais problèmes du Mali sont des questions de gouvernance. Nous lui avons dit qu'en conséquence, il est important qu'ils comprennent que toutes les décisions que la CEDEAO a eu à prendre sont des décisions qui violent la constitution de la République du Mali. Et que si on s'habitue, chaque fois qu'un gouvernement a des difficultés, qu'un président a des difficultés, à faire des arrangements qui violent la constitution, nous créons un précédent dangereux pour la stabilité institutionnelle du pays. Deuxièmement, lorsque on passe en revue le protocole de la CEDEAO, on se rendra rapidement compte que, en ce qui concerne la bonne gouvernance, la lutte contre la corruption, la régularité des élections, la bonne gestion d'une façon générale, tout ce qui est sanctionné par la CEDEAO, c'est ce qui caractérise exactement le régime oligarchique et plutocratique qui a pris le Mali en otage et que nous cherchons à renvoyer. Donc, s'il y a des sanctions, quand on prend le protocole de la CEDEAO, c'est Ibrahim Boubacar Keïta et son gouvernement et son régime qui doivent être sanctionnés. Ça, c'est des textes qui sont écrits, on n'invente rien. Nous avons aussi indiqué, expliqué et démontré à la CEDEAO que chaque fois qu'il y a une délégation de la CEDEAO ici, le M5 RFP joue l'apaisement, joue la carte de l'apaisement. Mais à notre grande surprise, le pouvoir en place, ayant eu le sentiment que la CEDEAO est de son côté, est devenu plus répressif. Le mini-gouvernement qui est installé, depuis qu'il est là, c'est la répression contre les militants du M5 RFP qui exercent des droits constitutionnels. Ils sont arrêtés, jugés, expédiés en prison. Le ministre de la Justice profère des menaces régulièrement contre les militants et les membres du M5 RFP. Donc, nous ne voyons pas comment nous pouvons aller dans des négociations pendant que nos militants arbitrairement arrêtés, jugés et condamnés sont en détention. Nous avons aussi expliqué à Goodluck Jonathan et sa délégation que lorsqu'ils regardent la façon dont ce gouvernement fonctionne, toutes les revendications des populations n'ont eu de suite que grâce à la lutte du M5 RFP. Nous avons donné le cas des paysans auxquels ils ont fixé le prix du coton cette année à 200 francs, alors que dans la sous-région, c'est à 240-250 francs. C'est après la première grande manifestation du M5 RFP qui sont réunis dans la nuit pour amener le prix du coton à 250 francs. Les enseignants qui ne cherchent que l'application d'une loi, d'un décret, donc d'une législation librement adoptée par le gouvernement en 2018 à la veille des élections, certainement pour embobiner les enseignants pour qu'ils votent pour eux. Les enseignants réclament l'application de cette loi, le gouvernement a refusé. On a perdu l'année scolaire. Il a fallu la grande mobilisation du M5 RFP pour que le gouvernement du jour au lendemain dise qu'il accepte et qu'il va le mettre en œuvre. Nous avons rappelé que les magistrats ont fait des mois de grève. Le gouvernement les a ignorés. Le chef de l'État lui-même, le président, dans ses différents discours, livre la magistrature et les juges à la vindicte populaire en faisant croire que son échec dans la gestion, dans la lutte contre la corruption est dû à la justice et aux juges. Et voilà que du jour au lendemain, avec son nouveau ministre de la Justice, pour avoir la justice et les juges de leur côté pour réprimer les militants du M5 RFP et le peuple, du jour au lendemain, ils accèdent à toutes les revendications des juges. Ça veut dire simplement qu'ils ne gouvernent pas le pays. L'oligarchie cherche juste à faire des arrangements. De cette façon, on ne peut pas diriger un pays. Nous avons donc mis tout ça sur la table pour indiquer à Goodluck que nous n'avons jamais fermé la porte au dialogue. Nous sommes ouverts, nous sommes d'accord qu'il y ait un accord politique qui donne satisfaction à l'ensemble des Maliens. Mais pour l'instant, nous allons nous référer au comité stratégique. Nous venons de finir la réunion tout de suite. Nous avons pris une décision importante qui sera argumentée, documentée. Il va être remis à Goodluck Jonathan demain matin à la première heure. Par respect pour lui, par respect pour la CEDEAO,
nous avons décidé de ne rendre public le contenu de ce document qu'une fois qu'on leur a remis. Dès qu'on leur a remis demain matin, on vous invite, on va rendre public le contenu de ce communiqué. Parce que nous voulons que notre peuple, les militants du M5 RFP, à l'intérieur et dans la diaspora, y compris ceux qui sont en détention, suivent au jour le jour, heure par heure, ce qui est décidé en leur nom et pour leur compte. C'est pour cela que nous allons communiquer là-dessus dès que nous l'aurons rencontré demain et nous vous donnons rendez-vous. Merci beaucoup.